Sariya min bɔra ko cɛ ni muso kɛra kelen ye faamuyata juguyara farafina. Kelen, ni anw m'a ɲagami ni landa ye, fila, anw b'a ɲagami ni diina ye. Ayi Abubakar Sankara ka faamuta lajɛ. Mais réalité la ne kɔni fɛ cɛ ni muso tɛ kelen ayiwa cɛ ni muso yɛrɛ fana tɛ se ka kɛ kelen. A yɛrɛ différence la ka bɔ ni muso bɔra cɛ la fɛn min bɔra mɔgɔ la a n'ale fɛn tɔgɔ tɛ se ka kɛ kelen tuguni. Ne ko cɛ ni muso ye kelen peut-être est-ce que muso bɛ cɛ furu wa? Ale kelema ni misaliya Mustafa Sanu ale b'a ta faamu laada bolo kan. Fɛn lɔyɔrɔ dɔw bɛ yen cɛ bɛ se ka lɔ muso tɛ se ka lɔ yen. I n'a fɔ bon a ka ca exemple an ka laadasiraw an tɛ la tɛ komi an ye farafinw ɲini an ka laadasira kan laada caman bɛ yen muso an yɛrɛ fɛ laadadɔw ye muso yɛrɛ tɛ se ka assister yɛrɛ de. An mana fɔ a faamuya ko juguyara an ka kuma bɛ min ji sɔrɔ yɔrɔ min o ye Justine Nana fɛ ye musojɛkulu IJF ɲɛma minnu bɛ musolakaw dɛmɛ kosɛbɛ u ka jo la sabatini na. A bi problème caman de donna bi an ka sigidaw la n bi si kɛnɛma n bi don heure min diya ni cɛ ko kelen ko saba ni cɛ kan ka taa den ta ne fana kan ka taa den ta o y'a ye ni cɛ min faamuyali kɛ o ye bɛnbɛnya le o ti laluwa ye mais ni o ma faamuyali kɛ o la n'o taara o pangacun na ni bɛn ma don o tila tugun denmisɛnw bɛ tila ka sigi donc bibi na an ɲɛ b'a la denmisɛn caman bi sigi. Mireille Ouattara bɛ kuma o jankata dɔw kan. A nana ni cɛ ni dɔɔnin ye parce que n bɛna fɔ mu divorce caya nɔ bɛɛ b'a fɔ mariage ti sɔrɔ a bɛ ten ni b'a fɔ non ne bɛ nin muso sugu de fɛ donc vraiment a fɛngɛw bɛ yan dɛ parce que gaso nin a mana kɛ cogo o cogo diplôme b'i fɛ i bɛ baara la i bɛ ni sɔrɔ ye i bɛ ni sara ye kalo la ni furu no ka ban ni taabolo dɔ bɛ f'i ka tugu cɛ t'a kɔ. I mana musolakaw ɲinikan bi u ka jo kɛlɛ la kelen kelen lo bɛ se k'i jaabi. Mariam Kasamba ale yiranikɛla ye siraba kan an k'a fɔnɔ k'a kilina lajɛ. Muso bɛ ko min kɛ bi a ka ca yɛrɛ ni cɛ dɔw ta ye sigira muso bɛ a ka baara kɛ denw ka ekɔli ko muso nin baara den ka bana ko muso ka nansɔngɔ ko du kɔnɔ fɛɛrɛbɔ ko muso yɛrɛ ka fɛɛrɛbɔ ko muso b'a bɛɛ dépense kɛ parce que o bɛ min kɛra an fana bɛ dɔ kɛra n'olu dege yɔrɔ min an b'olu dépanner o yɔrɔ la o tɛ yan donc jo min b'o fɔ jo fana b'an yɛrɛ fɛ yan donc muso ni cɛ ka keleya ni mi kuma cogo lɔ ara i bɛ kɛlɛ siaman kɛ dugu kɔnɔna na ni kɛra sabu ye cɛ dɔw fɛ k'o ban pewu muso kalanniw na i n'a fɔ ni bolifɛn dilanbaga ni min ye Omar Ouattara ye. Mais tiɲɛ yɛrɛ ni muso min b'a ka droit défendre ni cɛlasigibaga yɛrɛ tɛ. Muso min b'a ka droit défendre kojugu tiɲɛ yɛrɛ ne t'ale muso wɛrɛ fɛ furu la. I ni ɲɛkuma tɛna tila ka ye o mɔgɔ b'a yɛrɛ i b'a la mɔgɔ t'a yɛrɛ i b'a la sigiɲɔgɔn de bɛ filalon bɛɛ non. Sanko minnu ye nafolo dɔɔni mara i ko Ibrahim Mayiga ka miiriyara. O ma faamu parce que surtout se yɛrɛ m'o ye nin non o tɛ se ka cɛ ka kumakan mɛn ni cɛ ko kelen o b'a fɔ fila o tɛ sɔn parce que cɛ yɛrɛ tɛna se o kɔrɔ n'i kumana dɔrɔn o b'o gama waga. Mulo don ka kan ka faamuya muso ni cɛ ka keleyara Justine Nana b'a yɔrɔni walawala dɔɔni an ye. O kɔrɔ ko ni muso bi baara kɛ a bi baara kɛ sɔgɔma fo wula fɛ ni 100 bi d'a ma ni cɛlu fana 100 fana ka ɲi ka d'a ma a ti ko o bɛna 100 di muso ma ka 120 di cɛ ma o taara ko a fana ka landaw ra ko dɔ bɛ yen muso t'a kɛ ni cɛ y'a kɛ a sɔnni don mɔgɔ sɔnni lo a ma et puis muso o sɔn t'a ma mais sisan la loi b'a yira ko o ko man kan tuguni an ka ɲi ka o bɛɛ. San caman tɛmɛni kɔ ɲɛfɔli la ale bele kalansow kan ka jɛnsɛn ka denmisɛnninw ani cɛlakaw nin don a ra walisa faamuyali jɔnjɔn ka sɔrɔ muso ni cɛw ka keleyara.